An balimaw ani ɲankuma o bɛ sɔrɔ aw dagayɔrɔ la. Bi kuma a bɛ kɛ MINUSMA kan ani maa dɔw ka kuma lankolon ka taa se maliyɛnw ka faso kanu ma fo ka taa se transition lakarili ma. Kuma ninnu jaabi bila o minɛn kɔnɔ. O kɔnɔna na an bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka fɛn dɔw faamuya. Sabula ni jamanadenw ma faamuyali kɛ a ka gɛlɛn jamanadenw ka se ka wulikajɔ kɛ. Sanga ni wagati collectif pour la refondation an bɛ bɔ ka kunnafoni jɛlen di adamadenw ma walasa bɛɛ ka faamuyali kɛ. An ɲɛ b'an ka maa dɔw la ko politicien don mais politicien tɔgɔ de bɛ u la. Sabula n'a fɔra i ma k'i bɛ politiki kɛ n'i ye fɛɛrɛ tɔntigi ye jamana min kɔnɔ o kɔrɔ k'i ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka i yɛrɛ faso jamana dɛmɛ. Parti bɛ créer de jamanadenw u bɛ se ka lafiya cogo min. Parti bɛ créer k'i faso de dɛmɛ mais parti tɛ créer k'i faso janfa ou bien ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ i faso kama. O siratigɛ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ MINUSMA parce que dɔw yɛrɛ bɛ kuma hali u t'a dɔn MINUSMA nana kun min yɛrɛ la. N'e tɛ MINUSMA nakun dɔn n'i taara réseaux sociaux sanfɛ ka taa radio la ka taa télévision na ka manamanakan fɔ i bɛ jaabi dɛ. U bɛ ɲinɛ min fɔlɔ kɔ n'an b'o fɔ maliyɛnw ɲɛna. MINUSMA yan'a ka fɔ ko MINUSMA de tun bɛ yen. O MINUSMA ye farafinna tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye o de tun ye jɛkulu dɔw sigi fɔlɔ ko ka na Mali dɛmɛ a ka baara la. Faransi de y'a kɛ kalabanciya ye ni Senegal ka complicité ye ka MINUSMA ka yɛlɛma ka kɛ MINUSMA ye. O la MINUSMA kɔrɔ ye mun ye? A bɛ fɔ de ma ko mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies. A nana Mali la ni résolution 2100. O résolution 2100 o kun ye mun fɔ? O kun ko k'a nakun ye ka basigi la na politiki ko bunakun kan. Filanan ka transition dɛmɛ a ka feuille de route min n'a y'a kɛ ka se ka o don ba la. Ɔ ni maa o maa ko ko MINUSMA nakun kun ye accord d'Alger ko ne ko k'a ye nkalon tigɛ. Accord d'Alger ko kun tɛ résolution 2100 la. O résolution 2100 ni maa min bɛ hakili jagabɔ kɛ yani an ka se résolution 2100 ma, il y a eu le traité Serval cɛman Hubert Kulubali min bolilen bɛ bi n'a ti yan quand il était ministre des Affaires étrangères ale de ye lettre ci pour avoir l'acte juridique du traité Serval. Ale de y'a lettre ci. O traité Serval o de nana ni Faransi ka armée ye an ka dugukolo kan. Donc Français ka janfan kɔnɔ Faransi ka armée selen yan olu de ye CEDEAO bolo tunamiya kɔ ka tɛmɛ ni Senegal ka sira ye. Ko donc sisan a bɛ MINUSMA ko dabila an b'a kɛ MINUSMA ye. An b'o kɛ résolution 2100 du 25 avril 2013. O la Faransi ka armée o bɛ MINUSMA lakana. Donc n'i ye nin faamuya i b'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ natɔ Faransi de nana n'a ye wa Faransi ka armée de tun b'a lakana. O de kuma jɛlen ni MINUSMA y'a fɔ ko ni Faransi ka armée taara k'olu ka lakana ko bɛ kɛ cogo di. Donc o ka jɛya bɛɛ ye. Musa o de kɔfɛ en 2014
ba fomi ma ko résolution 2164 du 21 juin 2014 yelema donna tuguni MINUSMA ka mandala o yelema min donna la le Conseil de sécurité des Nations Unies a ko 600 an be MINUSMA ka baara kɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen o fɔlɔ ye jumɛn ye sécurité ka lakana sabati Mali la o filanan ye jumɛn ye kana ni basigi ye Mali la o sabanan ye jumɛn ye protection des civils c'était maa minnu ye marifa tɛ maa minnu bolo k'olu lakana o naaninan ye jumɛn ye ka dɛmɛ don walasa kuma ɲɔgɔnya ka don politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ka se ka ɲɔgɔn minɛ o bɔlen kɔfɛ ka dɛmɛ don walasa anw yɛrɛ ka autorité de l'État bɛ se ka rétablir cogo min na jamana bɛɛ lajɛlen kan ka c'est-à-dire ka fanga don anw na walasa anw yɛrɛ bɛ kɛ jamana fan bɛɛ a naaninan o kun ye ka fɛɛrɛ kɛ anw yɛrɛ ka lakana bunakun ka an dɛmɛ k'o dilan a duurunan o kun ye promotion et protection des droits de l'homme musa ka adamadenw ka hakɛ k'o don ba la wa tila ka o kɛlɛ kɛ an tɛ ɲɔgɔn ɲininka MINUSMA ye o mandat min kɛ en 2014 ko o de dabɔra ka na ni sécurité Mali la de 2014 à 2019 jusqu'à 2020 Musa su bɔra maa ba kelen na ka taa maa ba fila la fo ka na se maa ba tan na en 2019-2020 sécurité nana Musa u nana ko ka population de lakana ko c'était maa minnu ye Sobanda kɛra ka MINUSMA to yan Ogosagu kɛra ka MINUSMA to yan Bunti kɛra ka MINUSMA to yan Djura kɛra ka MINUSMA to yan Tesiti kɛra ka MINUSMA to yan Gire kɛra ka MINUSMA to yan fɛn bɛɛ kɛra ka MINUSMA to yan an ye jɔda jumɛn ye population lakanani la muso kɔnɔmaw kɔnɔ farala k'u den b'u kun den fitininw minɛna k'u kan tigɛ non seulement MINUSMA nakun ye ka population min ka lakana a m'o lakana wa a y'o to fagali bolo wa Musa Ogosagu kɛra Sobanda kɛra Djura kɛra e y'a ye don jumɛn ko MINUSMA ye rapport dɔ kɛ terroriste kan filanan Musa n'an ye ɲɔgɔn ɲininka u ko k'u nana ye jamana basigi o jamana ba o ma se ka sigi MINUSMA ka 2014 kana bila bila dɔ de farala su kan wa accord d'Alger signena en 2015 su min bɔra o kɔfɛ o yɛrɛ su ma deli ka bɔ donc u ka o basigi kɛra ka tu u kankan anw ni an ka jamana cɛ Musa u ko appui à l'établissement de l'autorité de l'État dans tout le pays waati kelen de la MINUSMA ye an ka armée cantonné armée ti taa yɔrɔ la armée basigilen don u bɛna an ka sarasiw minɛ k'u faga Musa o waati kelen de la MINUSMA yɛrɛ ɲɛmaa ye Faransi min ye o n'a ka mɔgɔw bɛnna la ko maramafɛn kana di Mali ma fo a sen fɛ i bɛ ka kasira Sikaso k'u bɛ kan n bali n ka maramafɛn san o kɛra ka MINUSMA to yan e bɛ fɛ jamana min a ka se k'a ka jamana lakana aw bɛ ban cogo di ko t'a ka armement san o MINUSMA min n'o fana tun bɛ yan ni dɔw b'a fɔ ko accord d'Alger a yɛrɛ ma fɔ yɛrɛ ko ka accord d'Alger appliquer a fɔra de ko faciliter la mise en œuvre de l'accord d'Alger o ye résolution 2164 ye o ni 2100 tɛ kelen dɛ donc u nakun anu kɛra ka min don a la o fana tɛ kelen u nakun bɛ ka yɛlɛma au fur et à mesure reconstruction du secteur de sécurité aw bɛ fɛ ka secteur min sécuriser o secteur kelen aw bɛ terroristes former o terroristes kelen b'o faga participer au développement forage ni addiction d'eau Musa a kun ye mun ye a kun ye dɔrɔn ko ni armée tɛ yɔrɔ min MINUSMA ka an jɔyɔrɔ fa administration tɛ yɔrɔ min a ka an jɔyɔrɔ fa Musa donc ni o de ye tiɲɛ ye o n bɛ fɛ maliyɛnw ka mun faamuya o kɔrɔ ye ko MINUSMA tɛ agence de développement ye koyi MINUSMA bɛ ka mun kɛ a tɛ n'a fɔ k'a se tɛ Mali ye fɛnɛ mais waati min na ni Mali tɛ yɔrɔ min ko n'olu b'o yɔrɔ la olu ka administration jɔda fa donc u ka kɛ jigi ye maliyɛnw ɲɛ
yɔrɔ min ni armée tɛ yen mais ne yɛrɛ kɛra sababuya ye ka population yɛrɛ faga ou bien ka participer population ka fagali la Musa pour que i k'a faamuya n'i ye MINUSMA yɛrɛ ta bi k'a lajɛ u nana fɛɛrɛ jumɛn kɛ jamana minnu ye sanction ta Mali kama kalo 7 ka fiɲɛ tigɛ an na ka wari tigɛ an na n'u u dɛmɛbaga o jamana ka fara Tchad kan MINUSMA ka effectif militaire 100 o 100 olu ye 69 de y'a la n bɛ fɛ ka fiyɛ na MINUSMA ka effectif Côte d'Ivoire Sénégal Niger Togo Burkina Tchad bɛ fara u kan n'i y'o effectif militaire ta MINUSMA kɔnɔ en 2022 100 sarada o bɛ bɛn 69 de ma n'i ye jamana 10 ta jamana 10 fanba min ni effectif ba bɛ bɔ o la o jamana 10 na CEDEAO jamanaw olu jɔyɔrɔ ye ka fara Tchad kan olu jɔyɔrɔ ye 100 sarada 69 ye donc Musa an bɛ janfa de la ni jamana kelen kelen si tɛ yen min bɛ Mali ɲɛ en termes de sécurité n'i ye classement ta jamana o jamana bɛ nin kɔnɔ les 10 premiers la ka na Tchad la ka na CEDEAO la nin si tɛ anw ka armée ɲɛ classement na Afrique de l'Ouest la n'i ye Nigeria ta Ghana Mali olu 3 de bɛ yen donc ni jamana fɛn bɛ ka na nin si tɛ Mali ɲɛ bi wa bi hali Mali Nigeria ni Mali an bɛ da ɲɔgɔn na de ani Ghana yɛrɛ tɛ da bilen an taara k'o da donc comment ça se justifie ko militaire ka kɛ anw ka jamana la ka sɔrɔ sisan se bɛ anw ɲɛ k'an ka jamana fara ɲɔgɔn kan donc i bɛna janfa yɔrɔ jumɛn na CEDEAO min n'o o ŋunafan bɛ Faransi bolo n'a fɔra ko ka mɔgɔw de bɛ anw ka jamana kan ko ka militaire jɔyɔrɔ kɛ u bɛ mun militaire jɔyɔrɔ kɛ u tɛ se k'a kɛ Sarasiw don ou bien mais la MINUSMA n'a pas de mandat offensif contre les terroristes aw ye Sarasiw ye aw bɛ anw ka jamana kan mais yamaruya tɛ aw bolo ka taa terroristes faga mais donc militaire na kun ye mun ye o militaire dun n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 2022 la a bɛ se ka t'i jɔ maa ba 900 na dɔ b'o sanfɛ sinon maa ba 200 ani maa ba 13 ni dama dɔn Musa n'i ye jateminɛ kɛ polisi minnu fana bɛ na a polisiw 100 sarada minnu bɛ bɔ CEDEAO la o fana ye 70 ɲɔgɔnna ye donc i ye janfa ye o CEDEAO min bɛ Mali fana contre la donc jamana minnu fana b'o CEDEAO kɔnɔ n'olu bɛ Mali contre la olu de ka effectif militaire ani effectif policier o ka ca MINUSMA kɔnɔ donc Mali bɛ bɔ nin na cogo di Faransi ka cidenw ni jamana si t'a fɔ Faransi ma ko Burkina min bɛ guerre la bi est-ce que bi Burkina ka effectif kan ka ye MINUSMA la wa ka sɔrɔ Burkina mago bɛ Sarasiw la a ka yɔrɔ la mais Musa pour mun de bɛ nin bɛɛ kɛ parce que a kelen o kelen kalo o kalo u ka sara dɔgɔmani ye 3 millions ka taa bila 4 millions na o de kama u ka budget 2022 min approuvera a ka ca 820 milliards ye Mali ka budget kilancɛ sisan an bɛna fasodenjuguw jaabili la u ko mɔgɔ b'a f'i ɲɛna k'a bɛ armée fɛ ka tila k'a fɔ ka MINUSMA ka tagali k'a t'o fɛ ne de y'a f'i ɲɛna fasodenjugu don ŋunanfegu tɛ dɛ fasodenjugu n b'o dalilu d'i ma e ko e bɛ armée fɛ MINUSMA bɛ rapport o rapport kɛ kalo 3 o kalo 3 a b'o rapport de kɛ anw ka armée contre la MINUSMA min nana ko k'an ka armée dɛmɛ k'a ka se ka jamana bɛɛ lawuli o MINUSMA kelen de bɛ terroristes former anw ka armée contre la o MINUSMA kelen de bɛ rapport kɛ armée contre la walasa armée ɲɛmɔgɔbaw minnu ye colonels ye minnu ye commandants ye n'olu bɛ théâtre d'opération na ka rapport kolon kɛ ka t'u fara ɲɔgɔn kan pour que k'u traduire devant la CPI
Et ministre ka rapport du Kelemi de la kanga armée félicité. Ate. Anga armée du aw nana de ko ka armée min deme djebe nyeba la ko armée be deme. Mais rapport au beta armée de contre là. Et de là kouye ka rapport do ke ogo sabulawa Johnny OK. Flana Moussa ministre ma tient kanga armée deme. Me fait ka fo malien nyana ou ma mun famia. Wallahi ni ye teke ministre ma na temena nga ministre ma na armée be kite ci nyono. Tellement que armée tchouba do be juguyala ou ba do be baramina. Mais population ne kanga ni deme fambake. Donc il te se ka fo nenjala ko ebe en armée demain que tout le monde aime l'armée et tu aimes aussi attaquer la ministre reste ici il armée djugudi voyez façon djugudi parce que ministre tient armée ka tagaligne fait no dalu dima ministre na kumbela mali kono ado retaru kale ko kuka bula ko ni ministre touran ko ministre be touran ko manda be renouveler musa me fera fo malien yana ni sitane kuma de ore kema ni fora ni mami akili te chanike iba fo ko ni tibe kodo ama kodon kuma ere fo a ere be kuma min fo ata don ere me fe ka malien bo filila na ye malika autorité ja asimi be bo sini aba fo ministre ka mandat te renouveler malien be ba fo kansona mais Moussa jamana durumi ni droit de veto bobolo no lu mason mandat be renouveler donc akana ke malien kono ko malien mandat renouveler li do fene gouvernement nga foiriay aka foiriate gora me fin fla jetine ni nana bo ka fo ko mandat te renouveler ka soro munu veto bobolo ma uka ben kan soro metanyere la maloya sabula abina ta fo ko mandat kana renouveler mais munu be ni droit de veto bobolo lu ba fo lulu ma son muta be ke maloya de anta be ke kuma fuye fanga be marani aklidi wallahi billahi men kalaka ministre ma ka shidu ko kan akadi malen be ka teme atiminka akadi malen be ka teme sajuka akadi malen be ka teme ni sarasuka sarasu nunu be deku min kono awne bado ministre ma be ka min daw ko ane bado ko imbe kara nyana ya ndugotew atimiya fo be na ka be ka munu fo ne nu baraka nyon fe nyaado mi me ka ke chet ne mana min fo boma nya kuru ko lo bado ne le gouvernement a développé 15 actions nya fo nga fin temenina mu ya yira mina te fe ali ministre ma ka toya ko yen muru daka gon soko ka façon maintenant ballon be jumen kan ballon be on yere malien amaka bara munu ke bara nyana anka anya yira kante ministre makola mais mugo chika na do malien kuma ka kadi fangaye ko ministre maka to ai ni odo amtani bedo armana chudi musa nan figi munu bala ani faso de jugu ka foyena we jamana jumen don en une seule réception 3000 matériel ko réceptionné ñongo fo we jamana mdo ka foyena musa te donc mana kan la ma fenge me politique bla ni ministre maga mana ate bolo e ka politique reste le meilleur politicien era quand les vrais les intellectuels les intègres refusent de faire la politique va tomber dans la main des médiocres et ils vont parler de façon médiocre au nom de la population. C'est ce qui se passe au Mali. Ora to mafo Mali kadiri beyana imana ke yoro la ayaw nyindo Mali kelela ayaw nyindo politique la namaw nyindo ayaw deunka avenir bla en danger ka politique ka nyoko konyumante mais politique malankulon ke odi ko jouer ni jamana yi mun kanya kanga sigi jamana ma flana musa ame kuma do muda ko énergie musa les acteurs de la démocratie sont interpellés. Wallahi nous m'aboga yafa deli malien fait. Mao ma jamana mara. Ni sekumbe enye ka Mali bo situation ina nous m'aboga yafa deli ala ki yafa ushuma. Kuma te malien ma. Musa Mounekera. Tout est fait exprès depuis 30 ans.
a fɔlɔ ka armée détruit armée kana kɛ a filanan Musa o de kama armée minɛn bɛɛ feerela o de kama saratukɛ kɛra politicien o de kama général Galon cayara o de kama officier tɛ foyi kɛ dɔrɔn ka politimɔgɔw dɛmɛ k'u ka baara kɛ pendant 30 ans on a politisé notre armée ka tila k'a fɔ ko armée yɛrɛ ye politicien c'est faux ka armée ko ban pewu k'an mago tɛ kɛlɛkɛminɛn na Musa pendant o 30 ans kelen in na en 92 tuma min na Adema nana fanga la ils ont privatisé et la gestion de l'EDM et l'EDM Maliens k'a bila k'an bɛ courant ko gɛlɛya minnu na EDM feereli Mali janfali énergie ko la depuis 92 an b'o de dingɛ kɔnɔ tan ne m'a fɔ n ko kɔrɔ ye ko courantiyɛn bɛ ka kɛ k'a ka ɲi dɛ non au contraire Musa ne yɛrɛ bɛ ka ne ministre interpellé don ne fɛ kama le ministre de l'énergie il est interpellé pour que an ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw k'a mɛn interpellation kɔrɔ tɛ juguya ye interpellation tɛ mais min bɛ ka kɛ jamanadenw k'a faamuya baara dɔw kɛra o mais an bɛ ka min vécu sisan o fana tɛ baara ɲuman ye o parce que on est en train de vivre le plan de coupure mais pas un plan de délestage en termes techniques minnu b'a kɛ o b'a dɔn le plan de délestage o bɛ préparer en N-1 san kelen yanni ka se mais an bɛ min na sa fɔ nin ma ko plan de coupure o de man ka kɛ Mali tɛnburu wari u bɛ sara EDM ɲɛ a tɛnburu wari man ka taa EDM ka kɛci kɔnɔ hali n'a bɛ taa ministre des finances kan ka lettre dɔ de kɛ k'a fɔ k'a y'a wari bila yen wa wari kan ka dɔn an ta o ta ka facture mun sara tɛnburu wari min bɛ bɔ a la kan ka da dɔn Musa énergie a prix kan ka da dɔn parce que n'i ye crédit ta e mana crédit prépayé ta n'i ye 5000 ta a bɛ unité hakɛ min bɔ a diviser i ka wari la i bɛ kilowattheure da dɔn o kan ka préciser an k'o faamuya mais la résolution même du cadre de l'énergie du Mali il faut une centrale thermique il faut que les barrages fonctionnent il faut qu'on sorte des business o caman bɛ an b'o kalama mais o tɛ bi ko ye o mais a kan ka résoudre transition na parce que Musa après l'armée c'est la question d'énergie qui déberge ni armée bɔra yen ni énergie t'a bolo développement tɛ foyi tɛ l'énergie électricité yɛrɛ ni courant tɛ c'est un facteur d'insécurité an kana o fɔ ka nɔgɔ t'o la c'est pour cela pendant la transition on a fait un plan de sauvetage de l'énergie pour une valeur de 2225 milliards. Musa énergie yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bɛ mort cérébrale de la a salen don a kunkolo kɔnɔ a bɛ paralyser yɛrɛ de la mais ni énergie tɛ ni courant tɛ foyi tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ il y a pas de démagogie autour des questions d'énergie parce que ne groupe bɛ e bolo a tɛ minnu bolo olu b'a la e ne filɛ ka kuma sisan courant tigɛlen don mɔgɔ joli bɛ yen Sangarebugu Sabalibugu a quartier caman bɛ yen u bɛ tɛ ka heure 12 kɛ u tɛ courant sɔrɔ an b'a kalama o an b'a kalama mɔgɔ min bilara baara la i kan ka baara fɛnɛ kɛ o ça c'est normal an tɛ mɔgɔ kɔ dogo la an tɛ mɔgɔ kɔ dogo la koyi donc Musa n'o bɔra yen ko an bɛ ka armée ka minɛnw san ko k'a fɔ dɔrɔn ko wayi ko an bɛna fɔ ko fɛn fɛn mana sɔrɔ ko bɛ ka don armée la n'u tɛ ko kalama u ka na an ka ɲɛf'u ɲɛna le Mali a changé de système de gouvernance olu tun bɛ min dɔn en 30 ans c'était le développement externalisé sisan an bɛ développement internalisé de la o de nana ni Comatex wulili n'an bɛna Comatex créer k'a kɛ N Comatex la nouvelle Comatex o de la sisan an bɛna IMPP au projet de loi u bɛ an yɛrɛ ka commission bolo k'an ka fura dilan an yɛrɛ ye o de la Musa on a construit la Somafil usine de Somafil créera pour les usines de filature o de kama Musa il y a la construction du 4e niveau des hôpitaux au Bekake, donc on te développement. Et puis ils sont en train de mentir que les plateaux techniques sont en train de vider de leur contenu. C'est faux. Au contraire. Et oui, là, il faut que la transition critiquée. Couteau, CNT kono. Ah, il y a une interpellation du kato CNT là. Interpellation orale munkera a kebaga donné nous. Ne a ke, ndogoke adama a ke. Moulay Keta yake, Dina Dolo yake, Solomon Damele yake, Aramata Jauri yake, Magma Gabriel yake.
pour ne citer que ça. Mais olu furadama kuto CNT kono ou ma deli ka ministre si interpellé oralement ni par écrit. Wasaden aka don ki be wasaden la ki a barake yani ka ti jo kunya critique tu contrôles au bara yo bara jolike ni en écrit ni en oral. Ne mini be ka kuma à mon actif j'ai plus de 10 questions écrites en interpellation écrite. Plus de 12 questions orales donc 4 kerakaba. A proportionné loi jolike jamana ka problème na. Ni be se kuma na ki inen kadi ki be ta fo ke ba fota aya keta e kume CNT kono i loi proportionné loi jumen ke ko ka yelema do Mali ka fena. Si tu es un vrai politicien digne de ce nom étant au CNT il kume proportionné loi de ke ale ni on a politicien fait me CNT la ben proportionné loi ke aka teme akana teme ne mi fle j'ai fait 11 propositions de loi patinyanga jamana kadayen e be ta dron réseau sans fait ki bora la bi ki ba nyede be mun nyedo rien donc nga nyongon tout sutura la ka bodro kata ki nenga di ki bina kuma dron jamana kanga keda e be mun do jamana marala e be mun de don ala des gens qui ne connaissent ou te ka ou sente beke il peut pas te dire exactement le contenu d'un rapport de présentation d'un texte. Et si vous avez à la fois que barake commission minema de la barake commission fait. A deux fois ali munu be bureau kono ou be barake commission de travail dola. Ce n'est pas de notre nature. Comme modo jabi ika kola. Mais ni ko sera orodola qui reke faso de nyuma ka toke faso de djoué. Ça c'est pas vrai. Et puis dire que mo be ka transition demain ko ka ko intérêt kama awo ame kakanga intérêt kama mais intérêt jume faso joli intérêt ni Mali jora on ba here soro andi ba soro amode ba soro wa jamana ya ken on yedi amanga jamana de dema te ka transition de mede surtout le Corima on be ka Mali de deme wa ambe Mali deme ali sini wa ni be ka jamana deme ni ko intérêt odo o kuma na intérêt de fene kunya ke kuma kono ou bien ka intérêt de China bien ko membe ka te ka intérêt la ali seli ni ba ke be miri de ka argine soro na soro ko argine ko te seli la anta kewo andara la ko ala kele aka chide an kunti Muhammadu ame seli ka argine nyini ame seli ka do ko ala nogoya masai ka anyine afe mais intérêt min ka jugu kata à l'encontre de l'intérêt de la nation ou de façon de jugu ay. Donc c'est pour dire que malien ka fendo jatimne ame fendo fo mo goyena en matière politique il faut jamais minimiser l'adversaire surtout l'ennemi de la nation. Il y a minimisé Katoy Abi Marosa. Il ne faut jamais minimiser un adversaire, a fortiori un ennemi. On ne gère pas un pays par sentiment. Et vous ça c'est du chantage. Tu n'es pas au-dessus de la loi. Mais mon entité, comment faut-tu donc? Minga fo au foke. Mumanga fo botoy. Ni manga mi fo ni o fo ali sinibita datu. Ota le kele we beo. Même nous, fendo beni no manga bwanda, ete ki to jamana gestion na, kakla kataka kuma do fo, o jamana kelema, ça c'est impossible. Ça c'est impossible. Au cours de critiquer critiquer le que, je ne me critiquer le que transition na kate mawa, kore magateo. Mais on te critique kere, nous, si c'est des critiques constructives. Na ya fo ko ni maya, ama fo ngo anga ninke. Ou bien na fo ko ni kera, ama fo ni faraka. Musa ni yo fo mo chiti jalaki. Mais kana dron karsa iga keto karsa iga kurushi faralendo ika cheya be bolendo ani mo gomina ko karsa kurushi faralendo de nimi koloshi eti kuma ekele hein mo gombi ga kurushi bole kineni ani mimba fonyana ni ferela nega fosina iga keto musa ou bien karsa iga kurushi faralendo imine be bolendo mais nga fo karsa inu chileno re ou bien iga kurushi cheni talabe eti foto ekele mais pourtant on parle de la même chose. Donc ça c'était une façon de dire aux Maliens que moi je ministre demain à kana faina kabe armée fait ou une amphia de était armée fait parce que ministre be rapport de armée comment Moussa je profite aujourd'hui pour que ka fo autorité yana ka fo atimi yana Mali ka bo CPI là qu'on se retire de la CPI nama bo CPI là rapport fait kelen do ankama ameka dénonciation munun ke Moussa au rapport effacé
ils vont mettre le rapport là à Genève avec Blaine. Donc, Djanya, ou be wuli, Mohamounye, ou est galonda, Mohamouna, ou be wuli, ou kama. Donc, dès maintenant que le gouvernement demande, ou bien même se retire de la CPI parce qu'il était à Tchèque. Moussa, pour la petite histoire, ministre Mounflen n'a qu'à faire. Les Américains ont fait 30 ans pour séparer le Soudan du Sud de l'autre Soudan. 30 ans. Wanaye sans douru di ministre Mali Kokayan. Avec Mali Fara. Parce que Moumana Mali Fara la Nyokonka. Et les experts Mounouye, Soudan Fara, en 2019, à 80% de Nana Malien. Ceux qui sont fonctionnaires de l'administration. Mounouye Soudan du Sud Fara Kabonyona à cause de l'air sous-sol. À 80% de Nana Mali en 2019. Donc faisons attention. Ministre Nakoun faut être à la blé. Si c'est la sécurité, on me coquet. Ni foragido, on me coquet. Ni administration et retour, on me coquet. Ou Nakoun, qu'on a enterré, mais on a dit ni courant dit, ou la population de la Ghana, on m'a coquet. Donc il n'y a aucune raison que l'administration reste au Mali. Donc on me fait un d'amado de fort. Avec tout bien.